Bamako ana lamini cɛ fara muso ka denmisɛn ani maabakɔrɔ Bɔkari ni y'an sigilen kunnafoni bala kɛnɛ kan waleɲumandɔn foli ni k'o ta ni ka lamɛnbaaw sɛgɛrɛ maa minnu b'u ka ciw dabila ni k'u sigi kan maa kɔnɔ Bɔkari arajo Jɛgafo ka kunnafoni bala an y'a mɛn Jɛgafo maaw di da kɔnɔ o de y'a yɛrɛ ye Bɔkari u ma fili fiyewu Bɔkari sabu min ye dugu ma jɛ ka ban duguba ale kɔnɔna bɛ girin donso bɛɛ n'a kungo tafan don Bɔkari anw bɛ baara min kɛ n'o tɔgɔ ko kunnafoni bala sɛbɛnnikɛla dɔw de ka magwan don an ti y'a kɛnɛ kan an da t'a la an sen t'a la nka baara ninnu tugutugu don Bɔkari i b'a fɔ ko siyɛnni dɔ b'i ta kɛ dɔwɛrɛ b'i ta tugu la n'olu tilala ka ban o y'olu ta bannen a tɔ b'anw de bolo ni k'an da don a la k'a lakale Bɔkari lakaleli ye fɛn dɔ ye n'i ma dɔɔni fara kan i bɛ dɔɔni bɔ a la kuma dɔ la baara yɛrɛ taabolo o ye Bɔkari bi sɔgɔmada in na baara ale sigicogo filɛ nin ye nɛgɛ kɛrɛfɛ juru bɛ Mamutu Kamara bolo Bɔkari Bɔ Jabate anw ye bi kunnafoni lasebaaw ye min ye Jɛgafo ɲɛmaaso ka wuli ka jɔ yamariya sabu ko n'o de bɛ kɛ Jɛgafo kɔnɔ yan jamajɛ baara don o de kumu kɔnɔ an ko Jɛgafo wa Jɛgafo o ye damu ye e ko cogo di o bi bɛn Bɔ Jabate naamu ne ko bala cogo bɛ di Bɔkari joona ne bɛ n tigɛ don l'indicateur de renouveau sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Yakuba Dumuya Yakuba ko a ko an ka taa an ka marayɔrɔ 7 la n'o ye Gawo région ye sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen Bɔkari alamisadon kɛrɛnkɛrɛnna janvier kalo tile 19 Bɔkari min ye gendarmerie ɲɛmaayaso u ye wulikajɔ kɛ ni ka taama belebele kɛ Bɔkari taama in a bɛ bila minɛ min kɔnɔ o de ye dugudenw ye wulikajɔ min kɛ Gawo gendarmerie nɔfɛ Bɔkari maa naani tɔgɔ bɛ u da kɔnɔ k'a jira k'a fɔ k'olu ka waleyaw cɛjugu Bɔkari k'u ka dugu bila sɛbɛnnikɛla ko nin tɛ kumadenni ye maa minnu ye lakana kɛbaaw ye Bɔkari min bɛ ka dugudenw lakana dugudenw sigilen ni dugudenw yɛrɛ ye wulikajɔ kɛ olu nɔfɛ Bɔkari maa tɛna se k'i sigi o kan min ye a ɲuguɲugu a ɲagaɲaga bonyara kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ lafasatɔn n'o ye sɛnikaw ye Bɔkari ni ka fara dugudenw kan min ye cɛkɔrɔbaw muso jeunesse Bɔkari nin bɛɛ lajɛlen de wulila k'a jira k'a fɔ trop c'est trop maa naani min tɔgɔ b'u da kɔnɔ k'u bɛ ka danganajugu kɛ Bɔkari k'u nakun t'o ye ko jango fini baara kungosi don lakana don basigi don ni k'a ɲɛsin dugudenw ma a ma dabɔ dugudenw tɔrɔli kama sɛbɛnnikɛla ko a ko min y'o wulikajɔ in ye o tɛ kodenni ye Bɔkari ɲuguɲugu bɛ ɲagaɲaga wuli gendarmerie ale ɲɛmaaba n'o ye directeur général de brigade Samu Mɛnkɔrɔ Jakite Bɔkari a ye wulikajɔ kɛ a kelen tɛ ale ni inspecteur en chef de la gendarmerie nationale n'o ye colonel Seydou Mariko Bɔkari min ye délégation ye ka wuli ka t'u ɲɛda kɛnɛ kan mun ni mun de bɛ ka fɔ yan mun ni mun de wulikajɔ bɛ ka kɛ o kuma tigɛ wɔrɔ ɲɔgɔn ko fara ka ca an k'a ɲɛdɔn an ka fura ɲini a la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye gendarmerie ɲɛmaaba Bɔkari n'o ye général de brigade Samu Mɛnkɔrɔ Jakite Bɔkari a selen kɛnɛ kan min ye hakilimaya a ye lamɛnni kɛ fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a ko min ye dugudenw ye a ye sabali dugudenw tiɲɛ b'aw fɛ dugudenw anw nakun y'aw lakanani ye dugudenw anw nakun t'aw tɔɔrɔli ye fɛn o fɛn n'a ma bɛn aw ma a y'a ɲɛfɔ an ka jɛ an ka fura ɲini a la ɲɔgɔn fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko dugudenw ye kuma min ta ni ka gendarmerie ɲɛmaa sɛgɛrɛ Bɔkari o de ye jalaki bin bɛ olu fɛ ni ka maa naani sɛgɛrɛ n'o ye sous-lieutenant Mikaelu Mayiga min ye commandant de la gendarmerie n'o ye colonel Baseku Berté Gawo kɔnɔna yɛrɛ la Bɔkari maa tɛmɛ ka bɔ yen adjudant chef Musa Mayiga ale ni lieutenant Sumayila Touré Bɔkari k'u bɛ ka danganajugu kɛ Bɔkari k'u bɛ ka bingali walew kɛ o kuma k'u nakun tɛ fɛn mun ye Bɔkari k'u nisɔngoyalen don u ka baara kɔrɔ o kuma k'u yɛrɛ k'u ka dugu bila pewu dɛ min ye général de brigade Samu Mɛnkɔrɔ Jakite a ko Samba jɔ tɛ fɛn dɔ la o tɛ wɔrɔ cɛ kun bɔ Hɛlɛ ni ale b'u deli u ka sabali Bɔkari a ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛna an sɔrɔ abada min ye gendarmerie ka baara ye Bɔkari u bɛ kungosi kofɔ Bɔkari u bɛ bonya kofɔ u bɛ lamɛnni kofɔ u bɛ baara ɲɔgɔnma kofɔ a ko k'u nakun tɛ nin ye n'u ye nin kɛ Bɔkari ko ye hakilina wɛrɛ min ma f'u ye Bɔkari i ka da la k'a fɔ ko ɲɛmaaso yɛrɛ n'a jɔ a jɔyɔrɔ la a ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛna kɛ bilen ka kɔn ale ka taali ɲɛ min ye diripa ɲɛmaaw ye
olu fana taara kunnafoni mele ni ka t'u da ɲuman don ko la bagatɔrɔ janko a ko in a basigi de se ka na cogo min na sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ min ye général de brigade Samu Minkɔrɔ Jakite ale kɔni ka tagali kɛnɛ kɔnɔna la dugudenw ko bakari olu bɛ yafa min kɔni ye bolodenw kɔ ni ka se k'o ta kulu sɛgɛrɛ maa minnu ye gasi ta kulu sɛgɛrɛ ni ka dugudenw dɔw minɛ k'u don kaso kɔnɔ ni ka wariko fɔ duguden dɔw ye bagatɔrɔ u mago tɛ dugudenw na u ka laada u ka hakilina u ka maakɔrɔbaw bagatɔrɔ k'u de ka dabila o tuma k'u bolo don k'u ka yafa ɲini sɛbɛnnikɛla ko bagatɔrɔ de an ka jamana yafa jamana ye o tuma min ye maa naani ye u ye yafa ɲini général de brigade Samu Minkɔrɔ Jakite ale yɛrɛ ka ɲɛmaa ɲuman hakilina kɔnɔ a ye yafa ɲini fɛ k'u ka sabali ale yɛrɛ bolo b'a kɔ bagatɔrɔ min kɔni ale ka baarakɛlaw ye bakari jamana y'ale bila min na jamana u bɛɛ lajɛlen bila min na bagatɔrɔ n'u kɛmɛ k'o hakilina sɔsɔ bagatɔrɔ k'ale fana kan ka jɔ min na o tuma k'ale n'a jɔ a jɔyɔrɔ la bagatɔrɔ ko ɲɔgɔnna wɛrɛ kɔni tɛna ye bilen sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ bagatɔrɔ ni adamadenw y'u ŋaniya yira ɲɔgɔn na foyi ti an bɛ dɛsɛ min na bagatɔrɔ o tuma min ye tigɛ di ɲɔgɔnmaw kɛra ni ka yɛlɛ ka tigɛw ci ɲɔgɔn tigɛ bagatɔrɔ k'a yira k'a fɔ Mali ye yafa jamana ye min ye Gawo Bamancɛ wale mun bɛ o kɛmɛ k'u bɔ nin waati la o tuma ko maa man ka dɔ wɛrɛ k'o ka fara kan kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ Yakuba Dumbuya ale ka sɛbɛnni don Yakuba Dumbuya ka fara indicateur de renouveau fasirili jɛkulu kan wajaba t'an b'u bɛɛ lajɛlen ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko Kayima DND Kayima DND de Samake nin ye a ka fasiri ye Samake ko yalima ko min y'anw ka politique tɔn fɛɛrɛtɔn ɲɛmaaw ye o min y'an ka politiciens ye jamana in kɔnɔna na ko yalima k'u dawula t'a la ka bin wa n'i y'a ta k'a lajɛ kalata min n'o labɛn baaraw bɛ sen na ka bɛn ni san 2024 nata ye n'i y'a ko lajɛ ko yalima ko bɛna bɛn ko la wa k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni k'u fanga kɛ kelen ye wa bawo tɔn kɔnɔna na bɛɛ n'a hakilina don bɛɛ n'a kuntilenna n'i y'a ta k'a lajɛ min ye fasiri kɛbaa ye n'o ye de Samake ka fasiri ye a kɔni y'a jira k'a fɔ n'i ye ko ninnu bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ k'a taa ni ka segin i b'a ye k'a fɔ jamanaden fanba caman bɛ bibi in na minnu n'o ye politiciens ye n'u b'a la k'u disi gosi k'a fɔ k'olu de kɔni ye binkɛnɛjini fanga ni k'a dafiri ka na ni min ye bɛɛ n'o ye démocratie ka na n'o ye jamana kɔnɔna na ko nka ko u yɛrɛ ka fɛn dilanlen k'a t'a fɛ k'u yɛrɛ dun wa k'a sabu kɛ u yɛrɛ jogo ye n'i ye ko in lajɛ min ye politiciens ye e ko u nege bɛ jamanaden kelen-kelenna caman na bi wa min ye politiciens ye politique k'a tɛ se ka bila kɛrɛfɛ ko nka ko min ye politique kɛbaa kɔrɔw ye u caman bɛ yen u sen yela san 20 kɔ laban ninnu na min ye anw ka jamana marabolow a mara koɲɛw u da yela a la u sen yela a la u y'u jɛniyɔrɔ ni ka a fa a dafirili fana na n'i ye ko in ta k'a lajɛ min ye politiciens ye ko n'i ye jamanaden sigi kɛmɛ o kɛmɛ min ye 89 ye bɛɛ lajɛlen kɔni kɛmɛ k'a jira k'a fɔ k'an tɛ politiciens fɛ bi an tɛ u fɛ sini wa min ye u ka kannaboli ye jamanakuntigiya jɔyɔrɔ nɔfɛ min ye san 2024 nata ye o kɔni n'o o kalata baaraw fɛɛrɛw mana dayɛlɛ n'o gango gosila ko yalima k'u caman bɛ yen k'u bɛna se ka jɔ kɛnɛ kan ni k'u ɲɛ jɔ jamanadenw na wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ n'i ye ko in lajɛ min ye politicien ninnu ye jɔn ko ala suma bɛ u nɔfɛ bi suma min n'a kɔni a kasa k'a ka ko kosɛbɛ n'i y'a lajɛ taabolo ɲuman ma ye u la u nana ni kuma dumanni min ye ka jamanaden fanba caman hakili ni k'a yɛlɛma o kɔni u ye layirukan minnu fɔ a caman ma bɔ a sira fɛ ko n'i y'a ye sɔrɔdasi fanga kɔnɔna na ko yalima ko politicien ninnu u y'a kɛ ka ɲɛ wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ min ye jamana a bɛ bin ka wuli min na a bɛ denkan dɔ min na ko yalima ko a tɛ politiciens ka dingɛ kɔnɔna na wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ n'i ye ko in lajɛ min ye politiciens ye k'a barata k'a sera waati ye u k'u taabolo yɛlɛma n'o tɛ kasa min bɛ u nɔfɛ a bɛna kɛ sabu ye ni k'u mangoya k'u kɔ mangoya min ye politiki ye ni k'a filenkolonci k'a dakolonci faso seleke 4 kɔnɔna na n'i ye ko in lajɛ min ye fasiri kɛbaa ye halisa n'o ye de Samake ye de Samake ko min ye Adama PSG ye Dide ka parti o ɲɛmaaba n'o ye Marimancɛ Jara ye u ka samɛ a fɔ sanyɛlɛma samɛ dali n'o ye présentation du maire vœu i b'a ye u ja b'a la kɔnɔna na min ye Marimancɛ Jara ye ale kɔni ye a jira k'a fɔ waati ni don natɔ kɔnɔna na u kɔni u bɛ n'u fanga fara ɲɔgɔn kan ni ka kɛ jɛkuluba kelen ye u b'a fɔ nanzarakan na ko plateforme ko yalima o plateforme ko in n'a hakilinaw n'a bɔla ko yalima k'u bɛna bɛn ko la ni ka u se ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ nin kun ye sɛbɛn min n'an ye a sama ka bɔ
fo kayma de ende kon nana de samage aka fasiri Bokar Traoré ni tokoma ma jo bolo FIFA te jo ne be ntiga do jona providentiel sebenigela atoyo ko Clefaso echenu Clefasco Bokar Traoré ako angata nchola nchola sibrido Bokar Traoré ko nimbe datariki la de ako nyena ale marabolo la Bokar Traoré minyi nchola ye gana dugudugu ako lakoliso bori kabini jamana ye yera ma horayata minye premier cycle no kuntanya be dugu kono Bokar Traoré minye demson ye kana ni lafiya wu yoro bori ni ka dugu bo yele na sebenigala ko ala ni sababu nyuma ako sababu fo arjine sebenigala yera ka fo minye nchola Bokar Traoré seneke dugu do bori minye bagamara dugu do ako ganaw do bori minye flow do no ye e gana sangaru ye sebenigala ko ako mami ngara ni sababu ni akilina nyuma tabai o de to maître Solomani Sangare o fana fly Sebenigala ko Bokar Traoré maître Solomani Sangare Bokar Traoré sebenigala min sebene ako minye sebenigala ka sebeni ko fe an yera fena tume kena konna anye minye anye mimme an fila kanga dakuran fila fara sebenigala taka sebenigala yera ka fo Bokar Traoré nin tunye gana dugu bela jele haminan ko ye kerengena minye nchola kaw ye Bokar yakilla jigina yani bi do nyena kilometri nani bonyongo nchola ale bi numambolo fe sebenigala ko demso ne tume bo nchola ni gata kilometri tam nani tama gata nyena ninga tuka kalambolo da Bokar Traoré ni yo ko bela jele bane minye njola ka association do be no ye association njola nyeta mami yera o nyama bayo de maître Solomani Sangare sebenigala ko maître Solo bori minye amolandi ramadiya kadaye ati nyigi mala ati ma fese Bokar Traoré bela jele ka kaye Bokar Traoré minye anganiya kan ba yera fa be ma wora fe wa baka dugu fe sebenigala ko ale de ya yira ka fo min koni nchola ye Bokar Traoré demso be senga min ke min ye logol sote o kuma ko ka dabla abi dana abi wuli nay abi sugo na ye ako don juma ale ka sugo ka mina waliya Bokar Traoré min ye ngani ya nyuma yayi ni ya takika dugu sigara ala ba sabati sebenigala ko ako abu wuli ka jomina Bokar Traoré ala na naka nay an sababu nyuma do bena Bokar min ye sababu nyuma yi bay ka fo min ye apa allemand ale ni apa mali ulu ka tika di nyogoma ya maître Solo koni etlonga ke tlonkera sebaye min koni ye projet u ya sigi senga u ni nywanche sebenigala ko min ye logoliso ko gela be anka dugula no ye nchola ye akadi an ye akana logoliso jo u ko sebe watlo maître ko sebedo ako ambe dana ambe wuli na ye ansuko kando aya nyina bojona Bokar Traoré ala ko ma balanko ye Bokar min ye maître Solo ya wele sebenigala ka kuma jona ka projet a min ye allemand ye u jana na ye o kuma akanga code pari mo bo ayo bojona tabarikala min ye code pari Bokar Traoré o kera million tanye u yo verser bangila nuko yira allemand la allemand ko aw taba sebe mo togomina antene blad dagrina la metaw ka école so jo sisa sebenigala ko min ye école so ya brigade folo da min ko ni kalo temene no ye octobre kalo Bokar Traoré école ta yere wati ka ko telia Bokar Traoré min ye classe wora ye ka jo ka bampeu ka peintre ka Kenya sebenigala ko million biwolonvla ani kele la baliso bane min ye nchola ka association ya yira ka fo min ye clôturer o be an yira bolo ka tabla fourage la Bokar yo jo yira kun war la sefa wari million muga ani kele sefa wari million muga ani duru sebenigala ko Bokar Traoré min ye jibe classe école so clôturer lendo Bokar Traoré classe la benembe direction B maître ka laje yoro B Bokar Traoré min ko ni logol so na duma ka fo ka jora anga kurombo kari li wode ku yesibiri temene janvier kalo kle muga ni kele amunu yakilna tabaw ye no ye apa allemand apa mali Bokar Traoré ni bela jelen wele la kana nyanaje akake nyon fe palimo teriu sigi nyogon sinju Bokar Traoré bela jelen wele la min yan kuna fon dilaw ye ka ko tola sebenigala ko min ye école so re dawlen chola kono Bokar Traoré ni na datarki la koy sabu akara ni son jabele baye min ye dugutigi ye Bokar Traoré ale ma kena soro aka chide Bokar o wila no ye Seydou Sangare o ko ni son jabatoma ka tasuma fifa na nunji ma fa daji ba fa ko ni ye dugutigi ka kuna wolo de ye ninga kale kile kono ko dore ko ni tale bolo ala fo ka ala wala nyamando ninga tigi fo no ye maître Solomani Sangare ko ani ci ayera ye nyana meri o ko ni ye ale fene ka kuna wolo de ye
ale bɛ da ka miiri dugu b'ale ka marabolo kɔnɔ Bɔkari bɛɛ lajɛlen ka lɔgɔliso sɔrɔ ko nin y'ale fana ka nisɔndiya de ye ala ka maître solo sara Bɔkari min ye alimanw ye olu y'a yira k'a fɔ kuma t'ulu da koyi Bɔkari ko sabu olu y'a dɔn k'a fɔ ko Ncɔlakaw sɛbɛ bɛ baara ma o de y'a to k'ulu y'a ko teliya sɛbɛnnikɛla ko lɔgɔliso bɛ jɔ dugu dɔw la fali ni misi ni wulu olu de bɛ kɛ u siyɔrɔ ye a ko maaw mago t'a la a bɛ jɔ kungo kɔnɔ fufalaki Ncɔlakaw ko bilakasuma tere man ɲi Bɔkari min ye kunun tɛnɛ yɛrɛ min ye denmisɛnw ye sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ denmisɛnw donna kilasi bɛɛ kɔnɔ k'a bɛɛ équipé k'a ban min ye kalan kun fɔlɔ ye maître ye lakara ta ni ka kalan kɛ denmisɛnw kun wari k'a kɛra nisɔndiya belebeleba ye cɛkɔrɔbaw kasira musokɔrɔbaw kasira denmisɛnw yɛrɛ kɛrɛfɛ tɛ min ye kilomɛtiri 4 tɔgɔma o bɔra denmisɛnw ma maakɔrɔbaw nisɔndiyara a ko mun tora bilen maître Solomani k'a ni ce kuma dira a yɛrɛ ma a y'a yɛrɛ k'a fɔ nin tɛ ale kelen ka wuli ka jɔ ye nin ye dugudenw de ye sabu ni dugudenw ma sɔn Bɔkari ko nin tɛ kɛ ni maaw y'u ŋaniya yira ɲɔgɔn na foyi tɛ an bɛ dɛsɛ ka min kɛ ko nin ye jamajɛ baara de ye a b'a bila o minɛn de kɔnɔ ko hali bi an ka jan an bolo ni ɲɔgɔn ma a ko Ncɔla mago bɛ fɛn caman na Bɔkari ko ni ala ni kira sɔnna ma a bɛɛ lajɛlen bɛ na Ncɔla kɔnɔna la min ye jiko gɛlɛya ye k'o ban ka bɔ yen min ye courant Bɔkari ka taa bila denmisɛnw sifinnakaw ka yɔrɔ n'o ye maison de jeunes ye k'o yɛrɛ joli bɛ sen an bɛ don min na ko bi n'o jɔra don o don ko fana bɛna kɛ nisɔndiya yɔrɔ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye alimanw ye Bɔkari olu kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ n'o ye Apan Mali n'o ye Abi Danbele ye Abi Danbele ko kuma t'ale fɛ koyi a ko maître Solomani Sangare ladiri don maître Solomani Sangare maa baarakɛɲɔgɔn don maître Solomani Sangare ko barikatigi don a ko barikatigi ka ko tɛ balan fiyewu o tuma k'o de nana ne ni kunnawolo ye Bɔkari min ye Ncɔlakaw ye u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko dugudenw k'u sigi k'ulu lajɛ olu yɛrɛ n'u bolo fara min ye DCAP ta kan dɛ Bɔkari ka taa bila conseil régionaux la kalan in bɛ se ka sabati cogo o cogo Ncɔla kɔnɔna la Bɔkari ko baara ka se ka kɛ cogo min na sabu k'u ka sogo kan ko waliyara kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ providentiel kɔnɔ Cleophas Tienu ale ka sɛbɛnni don an bɛ taa Mamutu fa fɛ jɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye n dɔgɔ Bɔkari i tigɛ don dɛ Bɔjabate o ko tɛ maninfin tanoli a kana bila k'i sa dɔw kɔnɔ an bɛ taa hôpital du Mali la n'i y'a ta k'a lajɛ Seku Tamura ale ka fasiri don n'i y'a lajɛ min ye Seydou Musa Traoré ye min ye service social ye hôpital du Mali kɔnɔna na e ko min ye Seydou Musa Traoré ye a t'a la k'a jeniyɔrɔ fin wa n'i ye ko in lajɛ min ye a nafuradama nin jɔyɔrɔ in na ka na bugɔ sisan la i b'a ye k'a fɔ ɲɛma kumaba saba olu kɔni u nana ka u ka ɲɛmɔgɔya kɛ ni ka taa ka maa kofɔlen in to yen n'i ye Seydou Musa ka taabolo lajɛ hôpital du Mali kɔnɔna na n'a sirinɔ n'aw y'a to a kan to a ye o de ye ko le guichet n'i y'a lajɛ hinɛ b'a dusukun na wa maa do a taa bɛ ka bila jɔyɔrɔ min na a b'a la k'o baara ni k'o kɛ ni kɔnɔnajɛlenya ye bawo min ye service social ye lɛfitaniso kɔnɔna na n'i y'a lajɛ u ka jɔyɔrɔ a ka bon kosɛbɛ wa maa kofɔlen a b'a la ka baara minnu kɛ o baara ninnu kɔni kɛ bɛ bɛɛ lajɛlen nimisi wasa fɛn ye wa n'i y'a lajɛ kokura min ye Seydou Musa Traoré ye ale sugandili ka bila yɔrɔ in na a kɔni a ye fɛɛrɛ damadɔ tigɛ min ye hakilinajigi ni sunkalo kɔni kalo kɔni n'o kun bɔra k'a fɔ sunkalo a bɛ daminɛ sini i b'a ye k'a fɔ Seydou e ko a tɛ hami daminɛ wa hami kun ye mun ye o de ye suntigɛ k'o dilan k'o di banabaatɔ n'u kɔrɔsigibaw ma maa minnu fana bɛ yen ni suntigɛ b'u sɔrɔ garidi taw ni fɛnw na nin bɛɛ lajɛlen bɛ suntigɛ sɔrɔ o fana bɔlen koyi min ye Seydou ye a ka wulikajɔ ɲɛsinna mun fana ma o de ye wa maa minnu bɛ yen ni somɔgɔ jɔnjɔn tɛ u la cɛ fara muso kan denmisɛn fara maakɔrɔ kan n'i kɔni ye yɛrɛ sɔrɔ hôpital du Mali kɔnɔna na service social Seydou Musa Traoré a bɛ wuli k'a jɔ i kɔkɔrɔ ka i dɛmɛ waasa min ye ka fura nafolobɔko ye k'i dɛmɛ o baara ninnu na min ye service social ye olu b'u jɔ i ka furakɛli musaka bɛɛ lajɛlen kɔrɔ Seydou a y'o jɔyɔrɔ fana a y'o baaraw kɛ k'o timɛ o fana bɔlen koyi min ye Seydou ye a ko k'a tɛ dan o ma maa minnu fana bɛ yen ni gɛlɛya bɛ u n'u somɔgɔw cɛ banabaatɔ kunda e ko a tɛ wuli ka sɛnsɛn ka se u ma wa waasa mankan ka se ka fɔ ka ban min ye banabaatɔ ye somɔgɔw bɛ se k'u kɔfilɛ a la cogo min na waasa a ka kɛnɛya ko a ka se ka don bɛrɛ la Seydou Musa Traoré ko n'i ko k'i b'a ka ɲumanya bɛɛ lajɛlen fɔ min ye hôpital du Mali kɔnɔna ye e ko i t'a
fo ni ka nyina doko wa ni ye Seydou Musa Traoré yɛrɛ ka tabiyaw lajɛ ko n'a kɔni y'a sen kɔni ta ka do dugu kɔni ma jɛ ka ban n'a y'a sen do lopitaniso in dafɛ n'o ye hôpital Mali ye i b'a ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ni nisɔndiya bɛ ɲɔgɔn na hali n'a sɔrɔ la ɲɛji b'a la ka jigin e bɛ ɲɛji cɛ waati min ye Seydou Musa Traoré ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko guichet min ye Seydou ye a kɔni ko baara in ko jɔn ala ni ala yɛrɛ de ye ale sugandi k'a bila nin yɔrɔ in na a ka bɛn nin cɛkɛda in ma n'o ye service social de l'hôpital Mali n'i ye ko in lajɛ a kɔni a ye wuli ka jɔ caman kɛ wa a y'a jira fana k'a fɔ a na i cɛsiri yanni a ka sɛgɛn lafiɲɛbɔ don fana cɛ Seydou Musa min y'a ka wuli ka jɔ ye a ka hamina ye fɛn min ye o de ye banabaatɔw n'u kɔrɔsigibaw u sen kɔni mana ta ka don lapitaniso in dafɛ n'o hôpital Mali ye fo ka taa se u bɔ waati ma u bɛɛ lajɛlen kɔni hami ka se ka cɛ ka bɔ u kunna doni min bɛ y'u kunna n'o ye faransa sɛbɛn doni ye o doni bɛ se ka ta ka bɔ u kunna cogo min na min y'a ka wuli ka jɔ ye a ɲɛsin bɛ o ma wa a y'a jira fana k'a fɔ min ye lapitaniso ye kɛnɛya ni saniya o kɔni o kan ka kɛ lapitaniso yɛrɛ taala ye badabada bawo n'i y'a mɛn k'i bɛ banabaatɔ furakɛ a bɛ furakɛ kɛnɛ min kɔnɔna na o fana kan ka saniya n'o ma saniya gɛlɛya o bɛ wuli ka jɔ wa min ye lapitaniso kɔnɔna ye k'a furan k'a jɛ ka saniya matarafa a seleke 4 kɔnɔna na hôpital Mali la i ko Seydou Musa Traoré le guichet Seydou Musa Traoré n'i ko k'i b'a ka ko bɛɛ lajɛlen tɛrɛmɛ e ko a caman bɛ yen i da na pa caman kan wa min ye banabaatɔw ye n'olu ɲininkana olu ko maa ko fɛlen ko Ala ka barika don a ko n'a ɲɛna n'i ye Seydou ka ko lajɛ Seydou ko min ye hôpital Mali ye bibi na ale b'a la ka baara kɛ o service social kɔnɔna na ko wa k'a b'a ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ fɛn minnu bɛ yen n'olu ye majɛ ye a ka service social hukumu kɔnɔna na fɛɛrɛw ka tigɛ joona waasa min ye baara kɛcogo ɲuman ye dɔ ka fara a daraja kan dɔ ka fara a tɔgɔ kan dɔ ka fara a nimisi wasa kan nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sɛbɛn ka bɔ info histoire kɔnɔna na Seku Tabura a ka fasiri o Traoré kɔngɔ kun tɛ ci a ɲɛ kɔ wari maanifin sogo tɛ dun i kɛwale o de bɛ dun min ye Seydou Musa Traoré n'o ye guichet o Traoré a bɛ baara min na ko Ala k'a sara Ala k'i sara n'a digira maa min na i bɛ ka min kɛ o tɛ ɲuman ye ne bɛ n tigɛ don ko kura l'œil du Mali sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Adama Amadou Jara o Traoré a ko an ka taa Diyongari commune na o Traoré min ye Diyongari maire a tɔgɔ ye ko Dawuda Kane wari i b'a fɔ ko min ye ŋanaminɛŋana i b'a fɔ ko cɛbale i b'a fɔ ko dugu kanuna sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ Bokari Traoré adamaden o tuma i ka tanni bɛɛ kana to min ye waati labanw ye o Traoré i ɲɛ bɔsenen ɲɛna i ka encourager i ka ladɔnniya Bokari galabu ka ja a ka yɛrɛ la k'a fɔ i bɛ baara mun na sabu baara tɛ maaw b'a dɔ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko politiki baara fitiriwaleya b'a kɔnɔna la nka Bokari ɲumandɔnnaw ti ban jamana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ ale de ye da sumusumuni kɛ n'o ye Adama Amadou Jara ye ale taara da sumusumuni kɛ Bokari min ye cɛba in kan n'o ye Dawuda Kane Diyongari kɔnɔna la n'ale de bɛ Kati ale sɛrigili fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye dugudenw yɛrɛ de ka kuma donko ye a ko olu fana tun bɛ da ka miiri ni cɛba min sɔrɔli ye Bokari u ka mairie kɔnɔ o de ye Dawuda Kane a ko maire tɛmɛna koyi Bokari u ye bɛɛ bolonɔ ye u ye bɛɛ ka hakilina ye Bokari nka min kɔni ye Dawuda Kane kabini ale nana mairie kɔnɔ ka na bila bila u y'a dɔn k'a fɔ k'u ye maire sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko Bokari min kɔni ye ale ka maire ye Bokari nemuruba tɛ k'a kelen b'a jɔ a da la Bokari Traoré min kan ka bila min na min jɔyɔrɔ ye min ye o bɛ yira o la Bokari Traoré ale ye maire ba ye nka ale kelen t'a bɛɛ lajɛlen jalatigɛ Bokari Traoré bɛɛ lajɛlen da ka don commune baara la a ko maire filɛ nin ye ni maa min y'o faamuya i bɛ lafiya ale Dawuda y'o faamu sɛbɛnnikɛla ko a Dawuda ale ye denmisɛnnin ye Bokari a hakili juru caninen don Bokari ani bɛɛ lajɛlen ka di Bokari Traoré nka min ye politique ko juguya ye Bokari k'u k'o dabila ko sabu min kɔni maa minnu ɲininkara a ko gɛlɛya bɛ Diyon kɔnɔna la o de ye politique ko juguya ye a ko n'i bɛ jama ɲɛ wajibi i bɛ sen mankanw min kɔfɛ o ye diɲɛlatigɛ yɛrɛ taabolo ye nka juguya a ti ban fiyewu Bokari min ye olu yɛrɛ ka hɛrɛ ye sabu maa min b'u kun n'a bɛ ka hɛrɛ ta ka dugu sɛgɛrɛ ni ka juguya kisɛ bilen ta k'o sɛgɛrɛ k'i t'o tigi maa bilen na i bɛ dugu yɛrɛ de ma i bɛ fɛ ka dugu sigi a sentigɛ kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye lakɔliso ye a y'a seko n'a damayira ko la Bokari min ye usine ye Bokari o caman bɛ Diyongari kɔnɔ hali bi caman bɛ projet la minnu kan ka kɛ don n'a nataw la a ko bagan dumuni o fana bɛ projet la min ye compresse ka taa bila sɛrɛngi la nin bɛɛ lajɛlen bɛ projet la u bɛ na le Bokari min ye cimenterie wɛrɛw ye o bɛ nale ka fara kɔrɔlenw kan Bokari Diyongari a bilama n'a kunnama bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ Diyon sigibagaw ko kelenw tɛ Bokari min ye dɔw yɛrɛ ko olu kɔni sigilen bɛ Diyon kan olu tɛ Diyonkaw ye dɛ ko n'u ma sabali ka juguya dabila maire la olu b'a ta ka bɔ Diyon ka taa n'a u ka commune kɔnɔ ko sabu k'a ka ɲi ko jamana in t'a den ɲuman fɛ
Sebenigala ko botore minye posukura ka bokati o bora kati ninga ta diongari kono be botore min ko ni mauti tora minye lempo sara la o kuma bela jelemba don ka fika hakiya do ni ye misro kuma mena bito sara ako minye diongari bori jiko gelea bori ambe do mena ko bi alnama ban pepeu nga min ko ni nuga belebele o kembe Allah botore minye projet wiye o lube kana di wati bela jelem kono dugudon sakli na ye fenchama yambe do mena ko be ako nuga dombe o la nga min ko ni ma do ye dugutiki korote dugu nyale fe ma munu temena ka teme botore kulu de tife ka Dawuda ka baranyuma me jema dungo do na fara ko Dawuda to koduma akakil na nyuma akangane ya nyuma botore kulu bo de dungala mana koyi sabu min ko ni uluma seka min kede Dawuda be ko de ke odi kono yadu sebenigala ko jamana inflani ye koyi nandu masabali anake ngere nin kan yere furufara ako min yitika di nyoma ye o be malije abanda kono tandu sukuna min ye barakala ka deme o banda kono tandu sukuna bori min ye nyogon la fuli bori barakala ka farifa ka bara kono iba fo ko maliba ako diungari mauko ulube Dawuda ko fo fini bo fo nere bo botore kaka kunke tankoyi kono fo flani hay mimbo le du Mali Adama Amadou Jara aleka sebeni le du Mali ga fara jara keka ani fasel jegulu mato amu bela jele ko bate ko te ko to sara to kanga gwane mi ye affaire de forêt classée de Kekoroyi buguni marala kwanga tayi ni ya taka laje mi Aruna nyange asebokoro kumana ako ko mi ye directrice national des eaux et forêts ana nyango no ye directeur régional des eaux et forêts ka farama woroga e ko uwele nte boko jenle ka biwa buguni juju nyekoro ugata nyefolige bawni ko inta ka laje amena ambe ka ko ambe ka mana anda do mala ni ka nyefolige wani ya laje ko imbele jele nzoro la fami we odeye mi araba shuvela ka no bena afo araba shuvela décembre galo tlemuga ani gele ka duguje alamsala décembre galo tlemuga ani fula san 2022 temelle ni ya laje forêt classée no be buguni marala nani buguni nchere kilometri e kemafla bonyongo ye ke koro kerengeren la ko mi ye shinwa do ye ku tega ko ne okela okuye bawo ku tara ku bulo ni ka halagi ka ke sanu nyini yoroye bulldozeru kata se pikapu ma kata se fusil à pompe à eau ma nimbele jele ngoni nzoro la ubolo ka bele jele franywanga ka be bla faso akadangani ya konnana wani ko inta ka laje mi ministre l'environnement de l'assainissement no sigida la kana ministre soye murubo kone ale de ye yamoria tani ka di directrice nationale des eaux et forêts no ye madame Kanute Fatmata ekone akase ka wuliga joke ngunu ka munu no be onga forêt classe 9 kerengere la buguni marala wa kerengere la kokuratu kekoro ni ya taka laje ko mamunu mbei kwa foru ye ku ka barajo ko wa ko bara ku bala ka ke wo bala ka nga ku ngobulo ni ka halagi ko o fo directrice nationale des eaux et forêts madame Kanute Fatmata kone ala wulila na no fe mau pika budo fala gardi nationale élément na kadda aka wa sa bara nunu abese ka ke ga soro gele ma soro akoko na wi ba e fana ka fo ni ye ko in laje mi ye wuliga joy o bola ka ke directrice nationale fe ko awa a wuliga jo akera sabu ya mi ye shinwa e ma dama doye olu ko ni ngamne onu bulla bara ga mina o bele jele farla nyanga ni kana no ye fawa ko na wani ye ko in laje olu ko ni ndetlala ni ka kuleka bo ka jira ka fu mine tola dangari kala ka dama diala uka hage dangari kala ula ka ta soro ni ye ko in sege sege olu ma bara ingi bu kun fe ko wari mi no kun vola onni anga jamana nyema so do ni nyanje onna fulo mu o sarala ko yale ma ko na fulo ka binasra fe wa ko ma ka kala to mi ye directrice nationale des eaux et forêts madame Kanute Fatmata kone ko yale ma ka ni mamunu willa ni gata bawlu ma ni gumune o ko yale ma ku ma ko nyeyi ni sabakoro nyeyi ni wa wani ye ko in laje ministre morbo kone ministre de l'environnement de l'assainissement de développement durable ko yale ma ka kele ngani haglina nununda ama ko nyeyi ni ayere krefe ma una kolowa ko bawu mi ya ayere krefe ma wede u chama de sembe ni dibi ko nununda u chama mbe munu ngoni tara ni ko nununda ni kana banvla ni ka turu département kuna ni ya laje département anyama no e murbo kone alaka directrice nationale des eaux et forêts ni ka bla barala ko yale ma ka be se ka bambare mawa ko ga ko bare en kecho ka kecho ko manye ko bawu bare ka kera bingani wali mi ye shinu ka korofoy akera bingani wali akera kan mbolo fen draki ka bombolo akera o wali ko wa ko ni ko in laje ko yi ko chama be akoko na mi anga département de l'environnement no ministre de l'assainissement de développement durable ko cadre chama be kabine ko na
na u be ko ingalama u awana fulo mugu chama bola shinwo fave ka fulo ka na fulo ka sege na fulo ablala dunu duba ko nana akonya ka nyidi ko ni ko laje bibi na ko ni sokomaina directrice nationale des eaux et forêts no ya madame Kanouté Fatmata Kone kata se directeur régional des eaux et forêts ma kata se cadre woro ma ulu wele me buguni juju nyakoro ko kata nyefolige ko ba ko bingala shinwo ga wa ko kun bena hage mununga ani na fulo mi no o korofo kun latamana uni o jamana nyama so bulo farado ni nyanje ko na fulo ko daka do ala aka fese ni ku yesebe sebe na ya sama ga ba kalum info e konnana mi aruna nyange alaga fasiri bo dorore ne be mbolo no tugunu le reporter sebe ni gala to ye Assane Traoré bo dorore ako minye Mali armée o ka sambi woroni flasoro bo dorore minye Amadi Gassama Jabe na le ye PDG ye besako bo dorore ale ye kuna fondi baro do ke kuna fondi baro yi ayake jumado no bena janvier kalo kle mwa erama bo dorore aka immeuble la Medina Kura wali minye kuna fondi law ye sebe ni galo fara kuma le galo kan aye wele bla amma donyi abunya kama kuma ba fe ninko fo jamai sebe ni galo ko ako minye besako bo dorore Jabi Gassama bo dorore kabini kunu okuma Jabi Gassama kelendo bo dorore minye jamana kanumba dusukuna bogari baye ka fo politique mado nga bogari ako horonya o de kan kana folo yani ka bla politique nye sebenigala ko ako minye aleka jatela bo dorore ka damne beje fanga nale en 1992 kana bla 2020 sans mugani sheki bogari ako ministre de la défense munun temetena ako ale Jabi Gassama ale de be kuma ani ala chela mimba kuna kancha dusukun ministre mana folo minye ministre de la défense minye jamana kanu minye barake minye minensa ina fo colonel Sadio Kamara kale be kuma na dusukun ye sebenigala ko ako Jabi Gassama awasaraka kuma anison jalendo aka jamana kada ye botore aya yira ka fo ale be armée ko be abe armée ko shine ko niya me amanda ka sunoko niya me ko jago niya me ko ko ibafo ko jamana basigilendo mamunu ka bara jamana basigili namulu de mekame munke Jabi Gassama ko bogar terwede min ko ni fenta le bolo ganiya la mi service social ayi wuli ka joke watu temenu la botore min ko ni sange no ye sange shule ye susu fakala jila botore nin ko ta ko di anka chebaw ma botore u ka shi akoro demson ka shi akoro muso ka shi akoro botore min ko ni jamana don jamana de nan bela jele anga kunguru ni fara nyonga jamana be jo ako ni ye jamana tabolo laje botore ni surasu ko nu ya don ka fo kala fili tsika ke o kuma bogari kale de côté ku ko don alade ko sabu ko ni ya me ko jamana iba fo ko basigi nu ya don ka fo ko kala fili tsika ke u ka teme ni bara ide u ka bara no yira atabolo yira ko so mali de nyuma bela jele me hunu fa nu ye ambe ni sonja nu ya metikara fo kun botore ku no ye femu ye bi ko nyedi bi no kono dimite Jabi Gassama ko botore ko minye janvier kalo kle tani nani o kara journée de la souveraineté minye anga jamana nyere tayi anye fiko ba uke aturantala botore ko dawdi ko ni o tikaloma ka banga ke o fe ko be famu ko yi ko minen daji ngana olubulo ku donendo ku tsika ke nyuma fe bi o kala de o kuma minyo o mawye ku donendo bela jele mbu don ku kasabali wati do kuma sira mali madilika mira jemala mali o yira makunta do ko mali bise mina mali sero labi mbogade ko ambe jere ka nyugon deme wa ambe jere ka nyugon buruja o kuma kale bina movement do siki ka nyeshe anga sorosu ma ku jugoro matinti ko alibi sabu ko alebe to mna sorosu ka kula tulanga kuche atife abada mawre ka tulanga kula sabu ko ni sorosu na mira mali do na wato re kiba fo ko jina de bora mali Hamadi Gassama Jabi ningoni PDG besako ni yaw boaji wate ni yaw ngele Gassanu de Thomas Abili safe amu ko de soro amadi ngesi yamafui ashimi abo kana siga vive l'armée pour ko flane wa memi vinyera mo ma be ko kalabanji abela ebe sebe on tega nobla benga kauni nyanje ka glaga ti fori ki jo krefe wa besila tunu toladu kana siga ako dungo juga mbe mali kono de ko ni o dungo juga de bane wa ka ba nyini surasu yere fere ko ki be mana kota ko nyesi jamana de uma wali ma jamana ma o bana ka ba nyini surasu fe mama e jamana wari dun ku surasu ka tu mine de ka jamana wari sama ka bubolo ka bla foroba wonde kono ka kila ku do kasola ma shite shara safe ambare go kalo woro ni ndoni mugo bala ko corruption te tala ka kele nunu bala ka nafulo bo zumba kule kuna ka soro uma dununda uma balanta ashimi kaine kuna fani
filani manivi wa na fara ko cɛ asimi ɲɔgɔn do an ye min bɔ le reporter kɔnɔ Hassan Traoré ale ka sɛbɛnni don an man kunja ni te wasa ani te yasa ye ni kan dusu suma Bojabate namu ne ko bala cogo bɛ Bɔn Traoré dɔnkilidala filɛ nin ye cɛba min mankan n'o ye Elhaji Mohamed Sako ba ɲuman kɛ hakilina sabatiliba don jamana kɔnɔ an y'o de fɔ n ko Mali den ɲumanw ti ban Bɔn Traoré yarabi a bɛ baara min na a Bɔkari ɲɛdimi fana don kɔnɔdimi tɛ hali k'a da ɲumanya ma tile ti bɔ ka tile bin n'a ma maa yirika jigi tugu ko Ala k'a mɛn an kɔrɔ ne bɛ n tigɛ don la preuve sɛbɛnnikɛla a tɔgɔ ye ko Umaru Konate Baru kolontigi Bɔkari Traoré a ko sɔrɔsiw ka san yɛlɛma seli n'o ye san 60 ani san 2nan Bɔkari juma tɛmɛnen o ɲɛnɛmara an ka faso Maliba kɔnɔ ni nisɔndiya ye sabu min ye sɔrɔsiw ye ka kɔn juma ɲɛ an ye minɛnw sɔrɔ n'o ye kɛlɛkɛminɛnw ye pankuru jigi kɛnɛ la Bɔkari waati ani waati an ka jamana marabaw u hakili bɛ jamana kɛlɛkɛcɛw la min ye jamanadenw ka lakana kɔnɔna ye Bɔkari Traoré min ye mugudun tɛ barafosa bolo bɛɛ n'a dayɔrɔ dɔn sɔrɔsiw ka yɛrɛma hɔrɔnya o san 62nan sɔrɔli min ye fanakaw fɛ n'o ye Joyila marabolo ye Bɔkari Traoré nisɔndiyaba tara ni ka ntolanci sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ n'o ye Umaru Konate Baru kolontigi a ko min ye finitigilakaw ye Bɔkari min ye fana ale gendarmerie terrain i b'a ye k'a fɔ sɔrɔsiw ale ni lakɔli karamɔgɔ Bɔkari olu kɔni lakɛrɛ bila ni ka kulɔti don Bɔkari u ye ɲɔgɔn sɔrɔ min ye kɛnɛ kan Bɔkari min kɔni ye a kɛnɛ ye a ma nɔgɔya sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ kɛnɛ in yɛrɛ a denfaya o tun bɛ Ablaye Kulubali bolo n'o ye fana maire ye ale ni honorable madame Maïga Musokɔrɔ Esamake a ko ladalamaw diinɛlamaw ni ka taa bila faso ka cakɛlaw la fana Bɔkari Traoré ni bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan ni ka taa bila finitigilakaw ka ɲɛmaw la a ko a kɛra tulon ye nka min ye tulon ɲɛnajɛ tulon sɛbɛlama don Bɔkari sabu min kɔni lakɔlidenw olu bɔra n'u ka mɛtiriw dɛmɛ kosɛbɛ Bɔkari min kɔni ye finitigilakaw ye olu fana dɛmɛbaa sɔrɔ u yɛrɛ la sabu u bɛ ka nisɔndiya ta ni ka dugudenw sɛgɛrɛ n'i ye nin ko in lajɛ maa min ye kun don min ye nin ntolanci kɔrɔ n'o ye Badenya ntolanci tulonkɛ ye o de ye honorable Mamadu Jarasuba Bɔkari n'ale ko fɔra ka ban i b'a fɔ ko ba nin ko Joyila marabolo Bɔkari sabu maaw dalen b'a la maaw kan bɛ ka wulikajɔ kɛ ni k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma Mamadu Jarasuba bɛ ko la jama bɛ a la a ko maa min bɔra ka taa ntolanci lajɛ Ala ni Mamadu Jarasuba a bolo nɔ n'a danɔ mun b'a la Bɔkari i b'a fɔ ko stade Modibo Keita a ko maa de ma sigi abada min ye Jarasuba ka wele dakan ye janko min ye Jarasuba ka club des amis olu ka hakilina don min ɲini Badenya ntolanci ye a bɛ se ka bolo da cogo min na miniti 90 bɛɛ dɛsɛra ɲɔgɔn na fu ani fu sagajigi ale ni sagajigi nasɔngɔ Bɔkari Traoré a ma ɲa min kɔ sa o taara k'a d'u ma n'a dun ma k'a fɔ k'aw dɛsɛra ɲɔgɔn na aw bɛɛ ka taa nin fa sa a k'a kɛ naji ye a ka buru san a k'aw nisɔndiya ne b'a dɔn i da tɛ tɛmɛ dumuni kɔrɔ ne de ye sagajigi sɛbɛn yan kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ la preuve kɔnɔ Umaru Baru kolontigi ale ka sɛbɛnni don tile tɛ bɔ ka bɛn dumuni duman mankutu ne m'o fɔ e y'a dɔn kɔni a ko gɛlɛya la Baru ka sɛbɛnni ni sagajigi ye o Bɔkari tigɛ don tile ganna e kama dɛ i bɛ to dumuni ko la sɔgɔlen na i ye mun de fɔ n ye i ko i bɔra ka mun de kɛ i bɔra k'i nin kɔrɔ Bɔjabate min tɛgɛ don i bɔra ka mun de kɛ i jɔ ka taa ni i ye sɛnɔgɔ jɔlen Bɔjabate min tɛgɛ don ni sɛbɛn bɔ sɛbɛn min k'a ma ko Infosoir nin ye u ka fasiri ye n'i y'a ta k'a lajɛ min ye mouvement an b'i kɔ politiki tɔn don wa fɛɛrɛ jɛkulu min fana don o bɛ wuli ka jɔ la siramisɛn caman fɛ mouvement an b'i kɔ a ɲɛmaaba n'o ye Fatumata Batuli Ɲani e ko a kɔni a b'a fɛ tɔn in a ka lakodɔn Maliden bɛɛ lajɛlen fɛ bawo n'i y'a ta k'a lajɛ a b'i b'a fɔ kɔsada in de la tɔn in maaw bɔra a ko kalama a ka wulikajɔw kalama min ye ɲɛmaa ka kɔrɔfɔ ye n'o ye tɔn in yɛrɛ président ye Fatumata Batuli Ɲani a ko tɔn in k'a sigila sen kan a bɛ san 10 bɔ bi bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye u ka récépissé ni ministère de l'administration territoriale ye u yamaruya di u ma o kɔni o kɛla ka bɛn ni sariya bolo min y'o yamaruya o de ye la loi numéro 04 038 min kɔni ta la uti kalo dɔ tile 5 san 2004 min bɛ tɔn in yɛrɛ yamaruya sa wulikajɔw ni laɲini minnu ni kungilenna minnu b'a la a ka se ka o waleya a ko min ye mouvement an b'i kɔ ye u ka wulikajɔ baɲumanya kɛ walew siratigɛ la o kɔni o dogon tɛ maa na bɛɛ lajɛlen b'o kalama Mali seleke 4 kɔnɔ o bɔlen koyi min ye politiki sira fana ye
u ko k'u bɛ wulikajɔ la wulikajɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ye min ye kalata minnu n'o fɛɛrɛw n'u u b'a la ka tigɛ kabi sisan n'o waati sela ka kalata a ka se ka kɛ jɛlenya kɔnɔ jaabi sanuman ka bɔ min ye président ye n'o ye jamanakuntigi kura ye o ka sigi wa min y'an ka sariya bolow ye min n'a kɔni ni kura ka fiyɛ u la min ye président ye fanga giriman ka di a ma a kana se ka yɔgɔyɔgɔ fanga n'a dila maa min ma o fanga tilese kuncɛ k'a yɛlɛn ka bɔ a tigi bolo o ka dabila min ye mouvement an b'i kɔ ye u ko ko min ye Mali kura ye a tɛ taa jamanaden kura kɔ hakilinan kura ani kungilennan kura wa min ye wulikajɔ ye bɛɛ lajɛlen de kan k'i fanga fara ɲɔgɔn kan k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ o fura mana kan ka bɔ fan o fan fɛ an ka to o fura ɲini sa hali n'o tɛ Mali kɔnɔna na o fura ka ɲini ka bɔ fan wɛrɛ fɛ ka don jamana kɔnɔ nka a ka sanga ni anw yɛrɛ ka kungilenna ye a n'an ka hamina ani anw b'a fɛ a ka bila minɛn min kɔnɔna na a n'a a bɛ k'anw sago ye cogo min na a ka kɛ o taabolo ninnu na min ye maa wɛrɛ ka bɔ fan wɛrɛ fɛ k'i bɛ na ko kura de ta k'o yongo an kunna min man di anw ye an ka ɲɛna samɛ kama an ka sɔn o ma k'o banna pewu n'i ye mouvement an b'i kɔ lajɛ u kɔni bɛ wuli ka jɔ la u y'a jira k'a fɔ baɲumanyakɛ wale o bɛ ta ka ɲɛsin jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen ma minnu n'a ka kan dɛmɛ k'an ka si jamanaden minnu ma n'a se tɛ u ye o kɔni u n'o fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ ka dɛmɛ ta ni ka olu sɛgɛrɛ cɛ ni muso denmisɛnnin maabakɔrɔ o fana bɔlen koyi min ye filamɛriw ye o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ka fantanya kɛlɛ min ye kɛrɛfɛden ye k'o kɛlɛ wa min ye taabolo wɛrɛw ye minnu kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ka bisi baasa don jamana ka yiriwali la baaraw la waati ni don nataw kɔnɔna na nin bɛɛ lajɛlen kɛlɛ kɔni o daminɛ b'u fɛ a bɛ ɲini ka san tan bɔ nka kɔsada in de la tɔn in a lakodɔn bɛ maaw fɛ wa min ye Batuli Ɲani ye a ko min y'a ka tɔn ye k'a b'i jɔ a kolo la wa min ye jamanakuntigiya ɲinili kalataw fɛrɛ mana dayɛlɛ a jɔyɔrɔ ye fɛn min ye an n'o fana fa nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ info espoir kɔnɔna na tuli communication ni y'o ka fasiri Tarawele ka tila ka dɔ fari ta kan Batuli Ɲani muso min don Tarawele a dogolen tɛ ko sabu ni maa min bɛ taa kale dasinɛ ni kale ɲɛna wala taa de ka bamusokɔrɔ ɲɛna Tarawele an ye politiki maaw ye minnu tɛmɛna jamana in kɔnɔ faso nafolo ka buruja Tarawele ni ka taa bila kɔfɛ banku la maa tɛna ye jango k'a dun Tarawele min ye Batuli Ɲani muso don a suma ka di a cɛ ka ɲi sara b'a la n'i y'a ye a bɛ adamadenya nege don i la wa min ye a ɲi ye Tarawele o de ye ɲumanya ŋaniya dɔ ye min tɛ datugu de ɲi de bɛ kɛnɛma kuma bɛɛ o bɛ ɲumanya kofɔ Tarawele Batuli Ɲani a tɛ ɲugu mɔgɔ la Batuli Ɲani a sogo n'a golo a b'o de doni ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ dugu maa jɛ mɔgɔ min ta ye maloko ye maa min ta ye ɲɔko ye sugoro min ye furakɛliko ye min ye wariko ye muso in de jɔn bɛ bɛɛ jigiya kɔrɔ a bɛ jɔyɔrɔba la dɛ ni politikimɔgɔw bɛ ka wari buruja min ye politikimɔgɔw ye u bɛ ka kumana jamanadenw ma Batuli Ɲani bɛ ka baara kɛ a yɛrɛ pasa a garisɛgɛ a ka wari k'a don jamanadenw dafɛ mun na maa tigɛ Batuli Ɲani fɛ dɛ Mali t'a den ɲuman fɛ min ye burujali ye a bɛ tan cogo la a bɛ tan cogo la maa min bɛ ka wari ɲini wɔsi la ka tila k'a don jamanadenw na an b'o de kanu wa an bɛ tila k'o de buruja Mali t'a den ɲuman fɛ Ala ka Batuli mɛn an kɔrɔ Ala k'a mɛn an kɔrɔ Tarawele nin bɛ dan sigi bi ta la sabu waati sɛbɛkɔrɔ korona Bakari yan'an bɛ wuli an bɛ foli ta ni ka bɛɛ lajɛlen